Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi araba ye jouer kalo tile 2 sanba 2 ani 25 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la nin wagati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na Kulukoro mairie ye sariya kura min ta Kulukoro kɔnɔna la an da bɛna don o la fo ka taa se an ka CNT maaw ye lajɛrɛ min kɛ kunu yaasa ka projet de loi dɔw voter an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila yaasa ka dan sigi Banbanci wale tigilamɔgɔw n'u dɛmɛbagaw ka waleya juguw la an ka jamana kɔnɔna la tɛnɛndon juin kalo tile 30 san 2025 min ye Kulukoro mairie ye u ye sariya kura ta k'a jira bolimafɛnw bɛ boli wagati minnu kɔnɔna na ani u bolili kɔnnen don wagati min na yaasa ka o da bɛɛ lajɛlen tulo kan u ye a jira ko min ye u ka kulun hani u ka batow ye ko olu bolili bɛ jɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 fo ka taga se nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati ma min ye u ka bolimafɛnbaw ye ni o ye poids lourds ye ko olu bolili jɔli bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 fo ka se 6 heures du matin ma ani min ye u ka nɛgɛso fo ka taga se u ka motow ma olu bolili bɛ jɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati ka taa se fo nɛgɛ kanɲɛ 6 ma o hukumu kɔnɔna la min ye Aliyu Musa Tambura ye ni ale ye Kulukoro maire ye a ye a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko ni maa o maa n'i ye a ɲini ka ni sariya ninnu sɔsɔ k'i k'a bila i kunna ko i bɛna na ɲangini ye i ni min ka kan tɛnɛndon juin kalo tile 30 san 2025 an ka wasadenw ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u kun kan ka projet de loi 2 voter u ka projet de loi fɔlɔ ni o bɛ boli an ka Institut national de santé publique olu ka gafew ma o sariya sun yɛlɛmali nka u ka o vote kɔnɔna la u ma se ka bɛnkan kɛ a la sabula min ye maa 47 ye olu y'a jira ko olu hakilina y'o ye maa 25 ko olu ma sɔn a ma maa 47 tɔ olu ye u yɛrɛ minɛ olu hakilina ma se ka dɔn ha ko kan o hukumu kɔnɔna la ale projet de loi voteli ale bɔra a ma ko u bɛna na ɲɔgɔnna sigi kɛ yaasa ka se ka a ko ka a perepere latigɛ cogoya min na sabula ko min ye maaw ka kɛnɛya ye ko o nafa ka bon kosɛbɛ o man kan tɛ ka kɛ fɛn ye min bɛ ta hakili wuli la ko kumaw kan ka kɛ a ko la ka jateminɛw kɛ yanni u k'a fɔ k'u b'a sariya sun yɛlɛma u ka sariya sunba filanan ni honorable Ameyi Funɛ Mahalimadan ni ale ye ɲɛfɔli kɛ o ko la ni o bɛ ɲɛsin an ka commissaire de justice ma o kalafili kɔnɔna la min ye maa 105 ye olu ko k'olu sɔnna a ma maa kelen ko ale ma sɔn maa 17 olu ye u yɛrɛ minɛ o kun tɛ dɔ wɛrɛ ye min ye an ka commissaire de justice ninnu ye ka fanga kura don u la u ka baara kɔnɔna la u bɛ se k'u ka baara kɛ hakɛtogo ɲuman na cogoya min na ani u ka se ka bonya u ka baara kɔnɔna la kiriko gungankun kan Ibrahim Bubakar ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Ubel la ni o kun ye Banbanci wale kɛbaga ye n'a y'a yɛrɛ di an ka finitigilakaw ma sibiridon juin kalo tile 28 san 2025 a bɔra ka laseli kɛ yaasa u ka ɲɛmaaw bɛ yɔrɔ mun na Burkina Faso ba Maliba fo ka taga se Niger kɔnɔna la ka o da diɲɛma ani an ka finitigilakaw tulo kan cogoya min a y'a yira ko dongoro
ni o be Burkina Faso kɔnɔna la ko Uba o ye u ka ɲɛmaa dɔ ye ko ale be Azeyidi ko ale be Tinakɔf ni o fana be Burkina Faso kɔnɔna la Akilma ni o be Karu Bamaliba kɔnɔna la ko o fana cogolen be o yɔrɔ la Kɔkɔlma ni o be Fitili Nigerkaw fe yen nɔ ko o fana kelen be ka I daga o yɔrɔ la o hokumu kɔnɔna la a ye welewelema kɛ ka ɲɛsin ani maa minnu tun bɛ nin waleya jugu in kɛ ko a bɛ dɔgɔkun kelen de di u ma u ka marifa bila yaasa u ka na u ni jamana ɲɛmaaw ka se ka sigikafɔ kɛ ka bɛn cogoya min na u ka nin waleya jugu in dabila sabula a y'a jira ko n'i ye a ye ale bɔra jɛkulu in na ko ale bɔra a kalama ko nkalon caman caman de bɛ ko in na sabula ko hakilina min fɔra olu ɲɛna ko u bɛ ka kɛlɛ kɛ o la ale bɔra a kalama ko o tɛ tiɲɛ ye nka ko yɛrɛ kɛlɛ de don wa a jirala fana ko ani maa minnu bɔra min ye a balimakɛ fila fo ka taga se a yɛrɛ denkɛ o bɛ jɛkulu in na ka kɛ ni avion min sanna Ibrahim Boubacar Keita ka wagati la Ala ma hinɛ n'a la ani an ka fintigilakaw ka kɛlɛkɛminɛn ni o kiri bɛ ka tigɛ a bɛ tile 18 ɲɔgɔn na bɔ ni o kiri laban kɛra tɛnɛndon juin kalo tile 30 san 2025 min kɛnɛ ka général de division Sidiki Samake ni ale ministère de la défense et des anciens combattants ka secrétaire général ye ale tun bɛ baara la yaasa ɲininkali minnu tɛnkuna a la ka se ka olu jaabi min ye président de la cour Bamasa Sisoko ale de ye kun kelen bɛ ka nin kiri in ɲɛminɛ a kɛnɛ kan min ye Sidiki Samake ye a ye a jira ko min ye nin pankuru in ani kɛlɛkɛminɛn ninnu ye ko a baara ale ma bɔ a si kalama a ma bɔ a daminɛ kalama wa a laban yɛrɛ fɛnɛ ale ma bɔ o kalama a ye a jira ko tiɲɛ don ko tableau dɔ bɛ yen ko min b'a jira ko nin pankuru ani kɛlɛkɛminɛn ninnu sanna nka ko olu ka gafew kɔnɔna la ni o ye archive ye ko sɛbɛnfura fosi tɛ a jira ko nin pankuru in ani a kɛlɛkɛminɛnw sanna k'a di an ka finitigilakaw ma o hokumu kɔnɔna la min ye Sisoko ye ni ale kun ye président de la cour ye ale ye a ɲini madame Buare Fili Sisoko ni a tɔw fɛ ko kuma laban min bɛ u bolo ka se ka o ɲɛfɔ u bɛɛ lajɛlen ye a jira ko olu nɔ tɛ a la ni o bɛ fɔ nanzarakan na ko non coupable ko olu sen tɛ a la nka o kɔni kɔfɛ u ye a jira madame Buare Fili Sisoko Mahamadu Kamara fo ka taga se général de brigade Musafa Darabo ani colonel major Nuhum Dibatawu u bɛɛ lajɛlen y'a jira ko nin wagati in kɔnɔna la olu ye baara kɛ ka sababuya kɛ u ka ɲɛmɔgɔw u kun bɛ ka olu ka kumakan de ye bato ko o de y'a to olu ye nin baara in kɛ ninnu ka nin kumakan ninnu kɔfɛ kiri baara jɔra min ye président de la cour ye a y'a da jama kula kan ko alamisadon juillet kalo tile 3 san 2025 kiribulon tigilamɔgɔw mana sariya min ta u bɛna na o da diɲɛma kulo kan Mopti kiri soba kura koromokarili tun bɛ ka kɛ alamisadon juin kalo tile 19 san 2025 a kɛnɛ kan min ye an ka kiriko minisiri Mamudu Kasonge fo ka taga se Mopti maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan u ka nin kiribulonso in jɔra hala ni ministère de la justice et des droits de l'homme du Mali ani mission UCAP Sahel Mali maaw ka bolodi ɲɔgɔnma de ye kɔnɔna la yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na Mopti kɔnɔna la kiriko gunanku kan Isa Kansayi ni ale ye Mopti maire ye ale ye a ka nisɔndiya jira kɛnɛ kan a y'a jira ko nin kiribulon min jɔlen filɛ nin ye olu fɛ yen nin ye nisɔndiyaba de wa fana ko nin bɛna kɛ sababu ye ka kiri baaraw ka olu nɔgɔya u bolo u ka dugu kɔnɔna la ni o ye Mopti ye Isa Dabo ale ye i da don nin kiribulon in bɛna na baara minnu kɛ ka ɲɛfɔli kɛ o ye UCAP ɲɛma ani a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen yaasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna la cogoya min na wa a jirala fana ko nin kiribulon in kɔnɔna la min ye salle de formation ye olu caman b'a kɔnɔ fo ka taga se bureau caman minɛnw bɛ bureau minnu kɔnɔna la ani fana u ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɔrɔw fana kɛ a kɔnɔna la yaasa kiritigɛla minnu bɛ bɔ yan ka taa baara la u ka yɔrɔ la olu bɛ se ka u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ a yɔrɔ la cogoya min na wa fana a jirala ko u ye connexion dɔ bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ni kiribulon tigilamɔgɔ ani
kiriblonso min be an fɛ yan ni o tɔgɔ dɔlen bɛ Maître Demba Jalo la olu bɛ se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ cogoya min ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la min ye an ka kiriblon minisiri ye a ye folikan belebele lase mission UCAP maaw ma olu minnu ye u dɛmɛ yaasa ka se ka nin baara in kɛ sabula a y'a jira ko don tɛmɛnenw na an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka laɲini belebele dɔ kun ye nin ye. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Togo kɔnɔna la. Togo kunnafonidilaw bɔra k'a laseli kɛ u ka jabaranisoba kan ntɛnɛn sufɛ k'a jira ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna la k'a daminɛ juin kalo tile 26 ka taa bila tile 28 san 2025 kɔnɔna la k'u bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko maa dɔw minnu yɛrɛ tɛ Togo jamanadenw ye ko u bɛ ka ja dɔw bila bɔlɔlɔsiraw kan ka ɲɛsin Togo ma min bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli Togo kɔnɔna la wa ko o ye waleya yɛrɛ fana ye u bɛ waleya min kɔ o hukumu kɔnɔna la u ye a ɲini ko maa minnu ka baara don u ka a baara u ka a dabila sabula a jirala ko ja minnu yɛrɛ bilalen bɛ bɔlɔlɔsiraw kan ko nin tɛ ka kɛ Togo kɔnɔna la ko ni maa ninnu bɛ ka nin dilan ni intelligence artificielle de nka o bɛɛ n'a ta u ye u ka jamanadenw fo n'o o ye Togo jamanadenw ye sabula ko u ye baara kɛ ni hakili ye u si ma sɔn k'a fɔ ko u bɛna na tugu ni ja ninnu nɔfɛ ka kɛlɛ kɛ jamana kɔnɔna la ko u miirila maaw n'u bolofɛnw na wa bɛɛ lajɛlen ye a ɲini ka baara kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la yaasa bɛn ni kelenya min bɛ Togo kɔnɔ u bɛ se ka sabati cogoya min nka o bɛɛ n'a ta min ye Togo jamana ɲɛmaaw ye u ye a jira ko maa minnu ka waleya don k'u b'a ɲini u fɛ u ka dansigi a la sabula ko u bɛna na ɲangini wale ta ka ɲɛsin u ma wa ko maa minnu bɛna na o baara fɛnɛ kɛ o ye u ka finitigilakaw de ye ko u bɛ folikan belebele yɛrɛ lase u ka finitigilakaw ma olu minnu bɛ u dɛmɛ u ka lakana baara kɔnɔna la Togo ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. N'an bɔra an bɛ taa Côte d'Ivoire Maxime Geta ni ale ye cakɛda Agri ni o ye Ivoirien ka cakɛda ye o ɲɛmaa tun ye ale ɲangina u ka kiribulon tigilamɔgɔw fɛ ka sababuya kɛ ko don tɛmɛnenw na a ye waleya jugu ta ka ɲɛsin Bank of Africa ani Société Immobilière Batiko ɲɛmaa ma ko don tɛmɛnenw na min ye nin cɛ kofɔlen ye a nana ba Maliba kɔnɔna la ka juru dɔ ɲini Bank of Africa maaw fɛ ka sababuya kɛ ko a bɛna na taa angɛrɛw ta kana di an ka sɛnɛkɛlaw ma olu bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min wa a ka o juru kɔnɔna la cɛ maa min ye a bisimila ni o ye Société Immobilière Batiko ɲɛmaa ye a ye o ka dugukolo sɛbɛn dɔw minɛ o la ka o di Bank of Africa mɔgɔw ma ani ka da o cɛ kulo kan ko immeuble 2 bɛ a bolo Côte d'Ivoire kɔnɔna la ko ni a ma se ka wari in sara ale o ka dugukolo ninnu Bank of Africa mɔgɔw bɛna o bila ale ka nafolo kasabi nɔ la wa ko immeuble 2 in ale bɛna o di cɛ in ma sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a jirala ko a ye kuma fɛn o fɛn fɔ o si tɛ tiɲɛ ye a ka o yuruguyurugu wale ninnu kama u ka kiribulon tigilamɔgɔw ye a ɲangini san 5 kaso ye o kɔfɛ fana u ye a ɲini a fɛ ko a bɛna na sefa wari miliyɔn 3 sara an bani ye ani o kɔfɛ min ye sefa wari miliyari 3 fana a bɛna o sara yaasa a ye degun ni tɔɔrɔ lase Batiko ɲɛmaa ani Bank of Africa maa minnu ma olu bɛ se ka o ta ka u yɛrɛ lafiya ni a ye cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.